Walahi, Ala bɛ k'an sutura de. Masaba in bɛ k'an sutura. An bɛ ka jurumuko joli joli de kɛ dogo la? A ka ca, a ka ca kojugu. Walahi, an bɛ ka jurumuko kɛ an senkɔrɔ, bolokɔrɔ, a ka ca. E e jurumu, walahi, masa in ka hinɛ ka bon. A m'an si lebu, a m'an si lebu. E lebura. Walahi, masa in m'an si lebu, a ka hinɛ ka bon. Ibnu Kayim a ko Alahu Taala b'an sutura sani a k'an wele ka na ma, o b'a sɔrɔ an sutura. E Ibnu Kayim a ko masaba in bɛ an sutura k'an wele ka na a ma, k'an jurumu yafa ye, k'an kanu, ee, k'an jurumu yɛlɛma ka kɛ barajiw ye an ye. Ee, walahi, masa in, e ye funesire masa de, i ka hinɛ ka bon. Ee, e ɲɔgɔn tɛ yen, ayi. Walahi, masa in ye funesire masa de, hinɛ masa.